الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وكل من عليها فان. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. mbadin ni wajuli kwe, mbadin ni miri kwe, mbadin ni tashi kwe, mbadin wallahi hakli dunga bi hakli munu ya. Jamana yin maliye anga jamana kundigi korodo min dogo kunye General Amadou Toumani Touré daba maka wele sero mabbi. Niambadon kuma wele ko atete saya sera General Amadou Toumani Touré mabbi noe atete saya mi amago te foila saya mi nye alaga latige ye o chuna onga jamana kundigi korodoka min doye Amadou Toumani Touré. Amadou Toumani Touré ga saya mbade obi ne waju obi e waju. Amadou Toumani Touré ka yala unge ka kalamba uke ka jalaba soro fo ka generaliya jala soro. Amadou Toumani Touré ka kudeta ke jamana kundigi dola kana transition ke. Amadou Toumani Touré o kofa ki yere ke jamana kundigi. Amadou Toumani Touré ki ke jamana marabaye. Amadou Toumani Touré o kofa kudeta mi ni o ke dola do wara kila kano kudeta kele ke ki ka fanche ki ka fanga sodro. Amadou Toumani Touré mbadon ale bangena le 4 novembre 1948 a bangena moti. Amadou Toumani Touré ay kalambaw ke ka yalambaw ke ka jalabaw soro. Amadou Toumani Touré wallahi ale yere ka fanga dafrila nimbe ko fe fanga dafrila ba de kele flaniye famo ka fama fe sabu ibi kudeta ke dobi kudeta kila obi ka fanga chenjena ya o ko fe ni yere yijija mayati cheni mogoche foi ti cheni mogoche fe bebito anona ngambade o belasa ni famo ga fama ye kudeta ke fama mina walma mogo mina o yiga fanga chene o yiga nyanama chene o ye ibile o yi sebane o yi jigitigele kudeta mingara marfala Amadou Toumani Touré la o kudeta yi o be kunye jen javawe ayere minunga mogola o be jen javawe me kudeta mi no kabo kudeta be no karila nyiti de gable ni bituli wal ni kasabi bo wal ni bi ganyugo fe wal ni bi wala ko fure wal taba wal shu le corps mbadon o kudeta kele flaniye kaunga jamana kundigi koro Amadou Toumani Touré soro ka shito sambi wolovla ani samvla la min sebene do aka document konnana mbadon anga jamana kundigi koro Amadou Toumani Touré ka fanga o bana
aga se o bana aga dunda o bana aga ninakili bana a musow bɛ jigitigɛ kɔnɔ bi a denw bɛ jigitigɛ kɔnɔ bi a balimaw bɛ jigitigɛ kɔnɔ bi kanuɲɔgɔnw bɛ jigitigɛ kɔnɔ bi jamanadenw bɛ jigitigɛ kɔnɔ bi ni ale ntɔɲani ye sabu mɔgɔya ka gɛlɛ kuma dɔw la mɔgɔw aw ti ɲɔgɔn faamu fɛn dɔ la nka saya la saya ka bɔ fɛn bɛɛ ko mɔgɔ man ka yɛlɛ k'i jugu sara mɔgɔ man ka yɛlɛ k'i jugu sara jugu saya tɛ yɛlɛ ko ye jango jamanakuntigi kɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ fɛn dɔw tiɲɛna a bolo a mana kɛ cogo o cogo dɔw dilanna a fɛ olu ɲɛna Amadu Tumani Ture a ye ɲuman minnu kɛ jamana in kɔnɔ ayiwa o jamana denw kan k'o dɔn a ye a ye fili minnu kɛ jamana in kɔnɔ jamanadenw kan ka yafa a ma sabu diɲɛlatigɛ ye waati de ye wa saganw bɛ falen falen de nka jamanakuntigi kɔrɔ ka fatuli a bɛ ne miiri jigin fɛn caman na nin kɛnɛ kelen kan miiri jiginna jamanakuntigi kɔrɔ dɔ la min ye General Musa Tarawele o fana fatura ɲinanzan in na nin bɛ ne miiri jigin anw ka kapitɛni na n'o ye kapitɛni Sunkalo Samakɛ Joyila o fatura o bɛ san 3 bɔ bi walima san 2 ɲuman bɔ bi n badenw nin bɛ ne hakili jigin jalabatigi caman na minnu bina nin bɛ hakili jigin waatigiw la minnu bina silamɛw malidenw adamaden hakilitigiw a y'a lajɛ sisan Amadu Tumani Ture nin bɛɛ kɛ nin si ma se ka saya bali Tumani Ture nin bɛɛ kɛ nin si ma saya bali ka voyage avion na jamanaw ni jamanaw dumuni dumanw bɛ dun kilimu b'a gosi n'a banna a bɛ taa furakɛ dɔgɔtɔrɔso ligisiw la dɔgɔtɔrɔso dagɛlɛnw na a denw bonyanen don a musow bonyanen don ala den teriw bonyanen don walahi o ma saya bali o ma saya bali nka o tɛ saya bali ni président kun bɛ tɛmɛ sira kun bɛ tigɛ de walahi a bɛ tɛmɛ a n'a ka cortège jama bi Amadu Tumani Ture a bɛna tɛmɛ mɔgɔw la mɔgɔw ɲugulen a la a bɛna tɛmɛ mɔgɔw la a se bannen a bɛna tɛmɛ mɔgɔw la k'a to mɔgɔw de tɛgɛ kɔnɔ dɔnni na commandement b'ale bolo a b'a fɔ a ye taa yan fɛ a y'a dɔ ta a y'a bɔ ta mais nin la mɔgɔw b'o baro bɛɛ k'ale kunna a se bannen jigi tigɛlen ani mun ani vɛsi wa la ani borode wa ayi ani bazin wa ayi ani jumɛn ani bazin gesner wa ayi ani poplini pɛrɛkale yani wallahi président su dalen fanda su dalen différence foyi ti u ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛɛ kan ka mɔgɔ tigɛ diɲɛ na ka da Ala la k'a dɔn diɲɛ na kɔnɔfɛn tɔgɔ ye ko fu n badenw an bɛ dugawu kɛ taaba silamɛsu bɛɛ ye ni Ala sɔnna bi ye tarata don ye nazara kalo tile 10 saa kalo 11 na saa 2000 ani saa 20 malidenw tarata in kɛra koba dɔ ye anw bolo tarata don kɛra jigitigɛ koba ye Mali bolo malidenw tarata don kɛra kabakoba ye Mali bolo an ka Mali faama Modibo o ka coup d'Etat kɛra tarata don an ka Mali faama Modibo coup d'Etat kɛlen tarata don faama min nana o kɔfɛ o ye Musa Tarawele ale bangena tarata don ale kɛra faama ye tarata don ale sara tarata don faama min nana o kɔfɛ transition tigi yɛlɛla tarata don o y'a fɔ an ye cogo min na o fana ka fanga tiɲɛna tarata don o kɔfɛ Amadu Tumani Ture yɛrɛ filɛ nin ye coup d'Etat kɛra la tarata don Amadu Tumani Ture kɔfɛ président min nana coup d'Etat kɛra la tarata don ni Amadu Tumani Ture bile tarata don ko dɔ bɛ tarata don ko in na Mali bolo n badenw a balimakɛ don a n'a denkɛ n'a ka kalanden
n'o ye Ali Sangare ka mɔgɔw hakili jigi yɔrɔnin dɔw la ani adamadenya yɔrɔ dɔw la ani alako la an bɛ dugawu kɛ Taba silamɛsu bɛɛ ala ka yafa Taba silamɛsu bɛɛ lajɛlen ma n badenw ne min bɛ ka nin kunnafoni in fɔ don dɔ la mɔgɔ dɔ bɛna sigi ni réseau ninnu kan walima ni télévision ninnu na walima ni arajoso ninnu na walima ni jamakulu ninnu cɛla k'a fɔ don dɔ ko garibukani dɔ tun bɛ wajuli kɛ ko Ali Sangare k'o fatura ko k'a si to nin zan hakɛ in na ne bɛ ka mɔgɔw ta fɔ bi don dɔ walahi dɔnna ne ta fɔ n badenw ne ta bɛ fɔ don min ne b'a ɲini ala fɛ o k'a sɔrɔ ne ni ala ye min ɲɔgɔn fɛ ne mago tɛ ɲɛda wɛrɛ la ala ye ɲɛda sɔrɔlen kɔ ni ɲɛda min banna ala la ne jɛni kɔ o la nin ye taasi kuma ye nin ye miiri kuma ye ka disikuru kunkurunin kɛ aw ye Ali Sangare